Je suis là. Encore ça va pas. Où est j'ai là? Ah, il faut me faire un taco. J'ai là. Je suis là. J'ai là, je suis là. Différence de Baya. Ai boto fembela shariado kambena shariado sina ankala na association na ntumbe o mushokuntige ya no fe ambe zeye do la kamko ka blonda ufura kaje ka barawro da ufura kaje wonya moya di makonga okunya nabo alibia ebo kudala mbola konga kalama taro jakanga kalando faranyonga mise kumekuru kamna o leson na ngera deuxième ndi Ausara de. Joy amusa kamara lai. Amusa, ono kumbo posture no fo, no ngono nyefe. Trésorier ou trésorier. War mara rokoni. Bo mi era kera neka problem yo, question do poser ne kun. Kono ka leson do fo kono ko olul fo. Ko conjugaison nun fo, ore ne sege doni. No ngono betoka na ko onin grammaire ni. Ko fo ko no bedo ko français ka fo kanye. Parce que ko ONG mun be nazara jamana kan. No lu na fiancé ga. Ano na partenaire yake. Ko kan tege di nyoma. Ko na fara présidente ya Kongo ni yanganga bombe se kuma la yenye na be mo nyefa. Ko me ko nda fene ka kuma ko sa. Ko me ko to kan ko discours balade. Ayo korosa anga demede do ima sisa pour mi yere ne ka ko yere kun gele nu wene kun bo krefe bo anga sefu bamba anga projet ko nyana bo irisi la ka obrai o ani farantu ba tubabu nu france la ka no fe o ka chogorobana na kunu ko tofu ko nene rebe mfani ba foto ko ne ba foto de epto fo kanmena ko ne bo foto de no ngo je sali mon mère et ma père. Oui, à quand tu as Allah jamana ya majo Allah shirin kene odama ayo nan kulangara isha nyara betani sebe afu auzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim setane gena gafe folombe anno echen nyari ale esori ale mu foso ko madaina esora ale kumana feminga mi siga fomi ni ale la silikera jamana nya mo fe aka sailama la selu hukumu konana ni o adresse à la nation mi dialogue intermalien ni obe talike malien yere dama ka sigi ga kuma uni no gonche wasa ben alin client obse kana chuku mina odo hukumu kona na yera ka foko akol darje mi ni ale koni bolno blase ba on koni ku kara ni ale ka la yinin kuye wasa ben alin client obse kana chuku mina ko jatimno ayira ka fo o koni maseka o bara koni ke ale ni fene ko mawro fene ku dogolenu akor dalje koni ko fe ninka mali koni tege koni tono minka da ko fe wasa mamurutile munu e bolno blase ba koni ke olu koni ka la yinu olu beseka blasan fe chuku mina o de sen fe jamana nyamugo koni ayi fene accord d'Alger ale koni kutse ka la wala chugoshida kakani ayi koni kubi dansi mali koni sharia dola o kumu koni na accord d'Alger koni ko ale koni bora amma o kumu koni na wasa be alin kelab sikana ko jamana nyamugo ni o colonel Assimi Goïta ka koni sigi ka foni o dialogue intermalien o bara koni mbulura o de sen fe mi dialogue intermalien irani anyama Isufi Ousmane Isufi Maigaye ale de ni la seluke ka ira ka foko akol daje koni konna na ko fenchama ko be konna na mini obe dankarike mali ale tabulo konna o de senfe ko akoni bora ama ale ni fana ira ka foko ni dialogue intermalien mini abaro koni kanga ke duna natao ko malien bela jelen koni bina ira yi akene ko folenka wasa bela jelen koni felab se ka jatemina chomina wasa be alin kilami la yinu jamana nyamo fe olube se ka la sabati chomina alin fena ira ka fo chageda mumeni o kenre do ni ONG international crisis group e ola ira ka fo ko ni wali min koni kelen flani jamana nyamo koni fe ko akai kakani ayeni si ga foko ni beke malew ni ngonche ko makoni mabo mala bela jelen ko ni wolno ko aka chala fe no kon sira ke mi ben aleni kilami la yinno obsega sabati esor alibi anabeto no kon fe mi italien do ni olu koni kube malila be san chama koni bo olu koni kumrena ma
bambanci kulu dɔ kɔni fɛ mɛkalo san 2020 ani 2 kɔni tɛmɛnen kunnafoni y'a yira kunungo ni ma kofɔli ni mɔgɔ 3 kɔni do italien 3 ko u kɔni bilala a yira k'a fɔ kunnafoni kɔni dira maa minnu fɛ o de ye la kura mɔgɔ olu ye kunnafoni di a yira k'a fɔ ko ni ma kofɔli minnu u kɔni k'u minɛna bambanci kulu kɛba mɔgɔ dɔw kɔni fɛ ko u bilala an bɛ wagati min na i ko sisan ni italien 3 ninnu kɔni minnu filɛ nin ye ko u kɔni libérera nin kalo tile 26 su ka dugujɛ tile 27 la yira k'a fɔ ko ni ma 3 ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye du kelen mɔgɔw ye min ye Uroko Langon ale ni a muso ni o ye Maria Donata Calvano ale ni u denkɛ yɛrɛ ni o ye Giovanni Lagoni ye ko u bɛɛ lajɛlen kɔni kun minɛna mɛ kalo tile 19 san 2022 kɔni tɛmɛnen ko nka ko irisukaw olu kɔni ka service secret mɔgɔw ka wuli ka jɔ kɔni ko o kɔni fanga kɔni bonyana wasa ni ma kofɔli ninnu kɔni bɛ se ka libérer cogo min na yɛrɛ k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ kɔni ye wagati caman kɔni kɛ maramafɛntigi ninnu kɔni bolo k'u bɛɛ lajɛlen kɔni nana kɛnɛya kɔni kɔnɔna na o de senfɛ ko u kɔni laseginna u ka jamana kɔni ka ni o ye Itali ye Rome kɔnɔna na ko u kɔni kunbɛnna Itali ministre min ɲɛsinnen don Itali ni jamana wɛrɛ kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma ni o ye u ka ministre des affaires étrangères ye ni o ye Antonio Tajani ale ye u kunbɛn yira k'a fɔ ni maa minnu kɔni ko u minɛna min ye Mali ale ni Burkina dancɛ de la ko kɔni k'u bɛ dinɛ kulu min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko témoin de Jéhovah u kɔni k'u bɛ o de baara kɔni na Mali la yan nɔ ko nka u 3 bɛɛ kɔni k'u labilala u bɛɛ lajɛlen seginna u fa jamana kan ni o ye Itali ye esɔr hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ k'a yira k'a fɔ kurantigɛ ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko a kɔni a tɔ bɛ ka juguya o de hukumu kɔnɔna na ko ye o fɛn fɛnɛ an bɛ k'an sɛnsɛn ka don funtɛni kɔnɔna i n'a fɔ ladala min ye mois de mars kɔni ko kurantigɛ kɔni bɛ kɛ ladala ko nka ko ɲinɛta ka kɔn o ɲɛ kɔni ko a kɔni tɔ de bɛ ka juguya o de hukumu kɔnɔna na ko kurantigɛ kofɔli yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka jouer cakɛda dɔw yɛrɛ ka baara taabolo kɔni kan o de hukumu kɔnɔna na cakɛda min bɛ yen ni ale ɲɛsinnen don nɛgɛ dilan ma Mali la ni o ye IMAFER ye ale ɲɛma ni o ye Bassem Reda ye ale laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko kurantigɛ kɔni bɛ ka jouer olu kan kosɛbɛ ko kurantigɛ kɔni kɛra sababu kɔni ni ka olu ka sɔrɔ kɔni jigin ko n'i y'a ta 100 sara la k'olu ka sɔrɔ jiginna ni 70 de ye ko wa ko olu k'u bɛ ma 350 o de kɔni k'u bɛ baara la olu bolo ko o ye maa minnu ni olu talen don ko dɔw fana k'u bɛ minnu bɛ taa baara kɛ u bolo tile kɔnɔna na ko ka k'a ni kurantigɛ ye u ye mɔgɔ 250 o olu de bila congé la ka kɛ ni sɔrɔ kɔni parce que courant tɛ baara tɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ mɔgɔ 250 o de bilala congé la ko wa ko ni a continuera tan fɛnɛ o mɔgɔ 250 ye ko olu fana kɔni bɛna taa chômage technique la o b'a yira k'a fɔ ko kurantigɛ kɔni k'an bɛ ka taa sira min fɛ a kɔni bɛ ka juguya a bɛ ka tiɲɛni don mɔgɔw kunna o hukumu kɔnɔna na min ye IMAFER ɲɛmaa kɔni ye laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko kuran bɛ tigɛli kɔni fɛn o fɛn kɛ ko a bɛ minute kelen kɔni kɛ ko a bɛ tiɲɛni min don olu kunna ko Ala dɔrɔn de bɛ a dɔn o de hukumu kɔnɔna na min ye bololabaarakɛlaw ka cakɛda kɔni ye ni o ye artisanw ye olu ka ɲɛmaa fana ye ni o ye Mamadu Mɛnkɔrɔ Tarawele ale fana ye laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko kurantigɛ kɔni ka bɛ wagati min na i ko sisan a kɛra sababu kɔni ni ka bololabaarakɛla caman kɔni ka baara kɔni jɔ esɔr ale ka laseli don ala ka sababu ɲuman k'an ye n'o tɛ anw yɛrɛ ka yɔrɔ la a tigɛra tilegan fɛ 3 heures fo dugusajɛ tilegan fɛ 3 heures ka tilen ka si ka tila ka tile 17 heures 16 heures a nana o tɛ tile kelen na kun bon depuis kunna sini mɛnɛ ni courant cɛ an ka yɔrɔ la ayiwa astagfirullah an fana ka fisa n'aw ye ala ka sababu ɲuman k'an ye ko minɛ yɛrɛ ma économie bɔla tiɲɛ fɛ Esa Ɲare ayiwa an bɛ bɔ courant ko la an bɛ na indépendant ko la ale fana ko cogo di indépendant ale kumana fɛn min kan min ye bamanci wale dɔ kɔni ko taara ka eaux et forêts mɔgɔw ka poste min kɔni bɛ
kay mara kɔni na ale ni douane mɔgɔw ka cakɛda min kɔni fɛnɛ be sitafaw ka olu fɛ no ko kɔni sakajira mamara mafɛ tigi dɔw kɔni fɛ min ye wale ko a kɔni kɛra mardi février kalo tile 27 tɛmɛnen mamara mafɛ tigi dɔw kɔni fɛ minnu ni olu buguna tigɛ kɔni madɔ ka wale kɔni kɛra sababu kɔni min ka bololafɛn caman kɔni cɛ ko ni yɔrɔ wa kɛra yɔrɔ min kɔnɔna ni o ye kayokaw olu fɛ no ko a kɔni ni kɛɲɛba kɔni manja ka kɔni kɛra sababu kɔni ni ka bi jatigɛ kɔni nana mɔgɔw kɔni fan fɛ ale ni fɛnɛ kunnafoniya yira k'a fɔ ko o ye ni bamanci wale kɔni kɛ ni ka yɔrɔw kɔni jeni ale ni ka mobiliw jeni ka yɔrɔw ci ni ka sɔrɔ ka u yɛrɛ ta kunnafoniya yira k'a fɔ ko mɔgɔ kɔni ma bɔnɛ a nin na wa mɔgɔ fɛnɛ ma jogi nka bolofɛnw caman kɔni o tiɲɛna ni ma maramafɛntigi ninnu fɛ ɛne fana hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ dɔnkilidala min ni a bɛ fɔ ma ko ajiwan ko ale kɔni minɛna a bɛ kaso kɔni na ale ni a jɛɲɔgɔn ta boyɔngo kɔni ka kan ni a ye ni ma kofɔlen ninnu kɔni ko o kɔni minɛna ka kan ni dɔrɔgu kɔni mini de ye dɔrɔgu ta kɔni ko a kɛra min ye Bulkansobugu kululeni ko kɔni ku kɛmɛ ka appartement dɔ kɔni ta ye appartement kofɔli kɔni ko o mɔgɔ 10 de kɔni bɛ a kɔnɔ min ye ma kofɔli yɛrɛ ajiwa nale yɛrɛ sunguru kɔni ko fana bɛ kolu ninnu na ye u bɛɛ ku bɛ kɔni bɛ dɔrɔgu ta kɔni na ye polisiw kɔni taara cun u kan ni o kɔni kɛra sababu ye ka u kɔni minɛ ni ka taa ni u ye kaso kɔni na an bɛ wagati min na i ko sisan ami indépendant hali bi n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa gawukaw olu fɛ yen nɔ min ye kunungo mardi ko tasuma wuli dɔ kɔni kɛra gawukaw olu fɛ yen nɔ ni o kɛra u ka sugu yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛla la ni o ye wabariya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka commune bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko guzere ye gawukaw olu fɛ yen nɔ kunnafoniya yɛrɛ k'a fɔ ko tasuma in kɔni sababu kɔni bɔra carburant feere yɔrɔ dɔ la ni o ye taji kɔni ye ko nin tasuma mɛnɛ min kɔni filɛ nin ye ko a kɔni ye denmisɛn fitinin kɔni 2 olu kɔni bɔnɛna o ni na ko wa ko maa dɔw fɛnɛ olu kɔni jogina kosɛbɛ ale ni fɛnɛ minnu ka feerefɛnmisɛnw kɔni kun bɛ a kɛrɛfɛ ko tasuma kɔni ye olu fɛnɛ ka feerefɛnw kɔni tiɲɛ indépendant hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye siraba kasara dɔ ye nin ye ni ale kɔni kɛra kunungo 17 heures wagati Sikaso mara kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la pont min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko n'a bɛ o ba yɛrɛ ko Bakoye ni o ye route nationale la 7 ye ni ale bɛ ɲɛna ale ni Kumantu kɔni kala ɲɔgɔn na ko accident kofɔlen kɔni kɛra o de sanfɛ accident yɛrɛ kɛra sababu ye ka mɔgɔ 31 olu kɔni nin tora a la mɔgɔ 10 olu kɔni jogina ko maa 10 joginen ninnu fɛnɛ na ko jogini ta jugumanw fɛnɛ bɛ o maa 10 na ko kɔni kari dɔ de kɔni tun don kari ni ale immatriculation yɛrɛ ye BG 9556 MD ni ale kɔni kun bɛ ka maliyɛnw kɔni ta ale ni Burkina bɛ dɔ kɔni ko kari kofɔlen kɔni ko ale kɔni kun bɛ ka bɔ Keɲeba ni ka taa yɔrɔ min na ko Burkina Faso ko a kɔni bina point kɔni sanfɛ ko a sababu kɔni bɔra min na ko o de ye chauffeur kɔni ko ale ma se ka kari kofɔlen kɔni o maîtriser o de hukumu kɔnɔna na ni accident kofɔlen kɔni kɛra ko hakilina jiginna ko accident dɔ fɛnɛ kɔni kɛra février kalo tile 19 tɛmɛnen min kɛra sababu ye ni ka maa 15 olu bɔnɔ ni na ni ka maa 36 ni ka olu jogi o de hukumu kɔnɔna na ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ ka wulikajɔ kɔni kɛ maa minnu kɔni nin tora la u ye foli kɔni kɛ ka ko ala ka hinɛ olu la maa minnu kɔni joginen don ko ala ka nɔgɔya kɔni kɛ ale ni fɛnɛ ko laɲini kɔni kɛlen don
transporteur kɔni fɛ sariya min ye siraba ka sariya alu bɛ se ka bato cogo min na ale ni bolifɛnw fana jate bɛ se ka minɛ cogo min na wasa ni wale cɛjugu minnu bɛ ka kɛ tile 2 na fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na indépendant ale ka laseli don an sɛbɛn ɲuman kan ye an bɛ bɔ indépendant kɔnɔ an bɛ taa ni nouvelle horizon ale fana ko cogo di nouvelle horizon ale kumana fɛn min kan o de ye sisan ko M5 kɔni kɔnɔna a sofelen no M5 RFP ka kan ni ayi min ye février kalo tile 22 kɔni tɛmɛnen san 2024 min ye comité stratégique kɔni ye olu ye laseli kɛ ka yira k'a fɔ k'u ye maa dɔw kɔni ɲanki ni ko ye ko u suspend min Imam Umar Jara bɛ o la ne ale kɔni kɛra poste min kɔnɔna ni o ye porte-parole kɔni ko o kɛra Jamil Bitar ale kɔni fɛ o de hukumu kɔnɔna min ye bureau min ni o kɔni ɲɛmaa kɔni fana bɛ Bubakara ka Tarawele bolo ni ale kɔni bɛ olu ka kulu bɛ ka insister hali bi ko M5 RFP comité stratégique ya ɲɛmaa kɔni bɛ maa min bolo a wagati min na i ko sisan ko gouvernement ɲɛmɔgɔ kɔni don ni o ye Dr Shogel Kokala Mayiga ye ko nin wale min kɔni kɛlen filɛ nin ye ko hakilina jiginna ko kabini transition kɔni yɛlɛma kɔni donna la colonel Assimi Goïta kɔni fɛ ko ka kan ni M5 ka wuli ka jɔ k'u ye premier ministre kɔni di M5 mɔgɔw ma k'u yɛrɛ ka u danamakaw kɔni sugandi wasa u bɛ se ka kɛ premier ministre ye cogo min na o de senfɛ ko danaya kɔni dara Shogel kɔni kan ni ka di camancɛ fanga mɔgɔw ma wasa a bɛ se ka kɛ premier ministre ye cogo min na o de hukumu kɔnɔna la ko a kɔni kɛlen a ye M5 ma caman fana ko olu kɔni ye place kɔni sɔrɔ gouvernement kɔni kɔnɔna na wasa M5 ka hakilina o bɛ se ka lawaleya cogo min na o de hukumu kɔnɔna la laseliw y'a yira fana k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko kabini o kɔni kɛra ko baaraw kɔni gɛlɛyara M5 kɔni kɔnɔna na ko maa caman kɔni bɛ yen olu ye jateminɛw kɛ k'a yira k'a fɔ ko baaraw taabolo kɔni tɛ ka jɛ i n'a fɔ min ye Cheikh Umar Sissoco ye ni ale ye Espoir Malikura kɔni ɲɛmaa fo ka taa se Madame Si Kadiatuso olu kɔni jateminɛ kɛ k'a yira k'a fɔ ko baaraw taabolo kɔni ma ye fo olu yɛrɛ taara kura dɔ kɔni créé ni o ye M5 RFP Malikura ye nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko an waati min na ko sisan ko premier ministre kɔni bɛ di M5 ma wagati min na ko a ma di Shogeli kɔni ma précisément ko a dira M5 kulu de ma ko ni wale minnu bɛ ka kɛ sisan ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko yala ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛkun tɛ walasa ka se ka mankan kɔni wuli mankan kɔni mana wuli min ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale bɛ se ka Shogel kɔni nɔrɔ bila premier ministre la cogo min na nouvelle horizon ale ka laseli don hali bi ani nouvelle horizon bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye situation alimentaire ni o ye baloko ta fanfɛla ye mina ka kaw olu fɛ yen nɔ ko camion caman kɔni ko olu kɔni escortera an ka fintigilakaw olu kɔni fɛ yen wasa u bɛ se ka don mina ka kɔnɔna na cogo min na kunnafolo y'a jira k'a fɔ ko a ka ca ni camion tan ye minnu ni olu kɔni kufalen kɔni don balo kɔni na k'olu kɔni sera ka don mina ka kɔni kɔnɔna na lundi tɛmɛnen ka kan ni an ka fintigilakaw olu kɔni ka wuli ka jɔ kɔni ye ko ni wale min kɔni kɛlen filɛ nin ko a kɛra baɲumankɛ tɔn dɔw fana kɔni ka dɛmɛ kɔni bɛ a la walasa gɛlɛya min bɛ yɔrɔ kofɔlen mɔgɔw kan fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na o de hukumu kɔnɔna na ko min ye minaka ale kɔnɔna na nin kalo tile 26 kɔni tɛmɛnen ko camion kɔni sera ka don yen minnu ni olu kɔni bɔra Gawo ka u kunda Menaka kɔni kan ni balo kɔni ye wasa u bɛ se ka taa dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma cogo min na kunnafoni dɔ y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko balo kofɔlen na ko malo 100 kilo kɔni ko camion tigi dɔw kɔni bɛ ka 100 kilo kɔni di 1000 ko baɲumankɛ tɔnw fana ka dɛmɛ kɔni fana bɛ a la ko ale ni fana min ye balo kɔni tɔnɔ 76 kɔni ye olu fana kɔni taara wasa dɛmɛ kɔni bɛ se ka ta ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen mɔgɔw ma ka kɛ ni ko u kɔni mɛnna degun kɔni na ko nka waati min na i ko sisan basigi kɔni ko a bɛ ka segin ka na oran fanfɛla na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min na ka kaw olu fɛ yen nouvelle horizon ale ka laseli don hali bi ani nouvelle horizon bɛ to ɲɔgɔn fɛ ka yira k'a fɔ ko nin ye maa dɔ ye
melendo ni ale sigile be Mauritanie ka olu fe no kale koni bora Nouakchott ka teme Dakar fe asena kana fo Bamako ya takani jamana sababu ni oye Mali Burkina le Niger olu kulumi sigino ngana be fo mako ayasi ka iraka foko akoni ni sonjara o wale de la o de sen fe akoni ni tama wale koni ke kana ka ni sonjara koni iraka ka ni jamana sababu koni ka bara koni ma ko folere ko atoko Adama Tereta kunungo ko akoni kumbena ministry koni minyashino no male munumbe koka alini malini jamana wara kalali nokona ni oyi Musa Aga Ataire ko akoni kumbena okoni fe ko ni bara nunu koni ko nunu ke ko plus de 40 jours c'est comme akachani klebina ni abetamala nouvelle horizon aleka la selido la ka sabo mi manganye takama imano gonde klebina ni ay sko ngoni akibaria agwambe nyegono bisa nga wari sanze mainde sa wari mina du jamana sabaini drongono sawa mi voyagera ka ta jamana tolo be sede o jamana o wari be duntugo di itafali abe fale ya nige bo abe falo dugu ila ile sani ka boy ba fale nge ba fale aeroport la obe garla sani ka ko wuli to le ni ay ba fale ne abe nya chiko mala ka mblo sira ka ya rabbi ma nanga ira bala la ka no ya ay wa metani soir de Bamako e Etienne Yara ale fena ko chikoti soir de Bamako ale kuma na feminka uri amta menaka aleni Kidal mi ye o nyama ko ni o ye autorité régionale ye aleni bara kala munun koni nyeshinlo adama donga hake ko yaw nyana bolima olu koni be sigika fo koni na wasa de alini basigi obsey kana choko mina modo hukmun konna na chageda min koni be ni oyi Nations Unies mo ko chageda ni oyi o chaye olu koni ni ni dugu ko folini o Kidal ni menaka koni nyemo koni nyugonye koni ke wasa adama donka hake obseka sabati choko mina alini situation humanitaire mi ni ale koni gelale no menaka alini Kidal kondana ferepse ka soro ala choko mina ro fun kondana ira ka fo mi Kidal ale gouverneur koni oyi general Gamuye fuka tasi mi menaka tai ni oyi colonel major Mamadou Kamara olu chama alenu ka conseil no ministre so mko ka la sigide mun koni be ko chama koni ko be akena koni ka wasani situation humanitaire koni ferepse ka soro ala ke menaka aleni Kidal choko mina soir de Bamako alibi anabitu no konfe ayra ka fo Bamako ali douane direction régionale koni konnana ko akoni nyinine no olu koni fe mi nyina san baflali ni mukan ani nani ye ko lu koni ka se ka sefawar miliara biolonvla ko o koni soro ninka obla faso ale jiginyen konnana mo ka famia Bamako doronta ko do de Bamako direction régionale o de ko do sefawar miliar biolonvla o de nyinde no fe san bafla ali ni mukan ani nani ala hanu ko ami amta Senegal ka olu fe no ko ni songwa ira munun kera Senegal ka ta san bafla ni mukan ani kelen kana san bafla ale ni mukan ani nani konina kara sababu koni ninka mado koni mina ninka oludo kaso konda koni senfe magisala ka la selido koni senfe jamna joka olu koni fe no ye la selimi yere kala nyini te do reni oyi dialogue national koni wasa jamana nyama kalata mi ni ale ku bolo dale no ninka lu kle muka ani duru ni obora ma dati kura obseka fixe chugo mina kasro gele mai ala ko mamunu koni mina na ni songwa ira no koni senfe aira ka fo ko bi koni conseil des ministres koni ko abe la nyini kon ke assemblée nationale mo ko koni fe o ka fere kon ke mamunu minana o ka seka o amnistie choko minani o yeka yafa koni ka o maka ubla esor aleka la selide ka nyaga dama Etienne ay wanda saloni leze ko ale ko chukoti leze ko amba saloni ale mi ben le cerveau ale koni minana
kiriti la mɔgɔw kɔni fɛ ka kɛ ni a ye ko a kɔni b'a fɛ ka dan kɔni sigi jamana ka image kɔnɔna ni ko atteinte au crédit de l'état ale kɔni minɛna kiriti la mɔgɔw olu kɔni fɛ k'a ni a ye kiri kɔni kɛra kiri fɔlɔ yɛrɛ k'a fɔ ko san 2 kaso ni jɛ bɛ kɛ ni san 1 u ka suruladonbagaw olu wulila ka wuli ka jɔ kɔni kɛ a bɔr'o la ni kana kalo 6 kɔni na kalo 6 in kɔni o la kɔni ko a ye kalo 5 kɔni kɛ ko b'a yira k'a fɔ ko a tɔ tora dɔgɔkun damadɔ ye min ye Ben le Cerveau ye ni kolon bɛ n'a fɔ ma ko mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts o ɲɛmaa ba kɔni don ko a kɔni tɔ tora dɔgɔkun damadɔ ye ko a kɔni bɛ a ka liberté kɔni sɔrɔ lɛse ko mɔgɔw ka laseli la ka kɛ ni a ye kalo 6 la a ye kalo 5 kɛ donc a bɛna fɔ a tɔ tora kalo 1 ɲɔgɔnna ye a b'a ka liberté sɔrɔ ala ka ɲɛ ka d'a ma ala ka jamana ɲɛma jɔ ayiwa an t'a salo sa wa ayiwa kunnafoli an b'a ɲɔngiri nin yɔrɔ in na yan an ye min sɔrɔ k'o lase aw ma Etienne ale ni sɔgɔna o de ye nin Fatou ale tun bɛ nɛgɛ la an ni cɛ ka kulomajɔ la ala ka don wɛrɛ yira an na. Bonjour mesdames, messieurs, bienvenue dans ce flash d'information. 31 personnes ont trouvé hier la mort et 10 autres blessés dans un accident de bus sur le pont traversant le fleuve Baboué sur la route nationale numéro 7, précisément entre Niena et Koumantou. Le chauffeur aurait perdu le contrôle du bus qui transportait des Maliens et des ressortissants de la sous-région ouest-africaine qui était en route pour le Burkina Faso, selon un communiqué du ministère des Transports et des Infrastructures. Le bilan provisoire est de 31 morts et sur le coup et 10 autres blessés, dont certains grièvement. L'accident s'est produit vers 17h sur la route nationale numéro 7. Libération des 3 otages italiens après 2 ans de captivité au Mali. Donc 3 otages italiens ont atterri mardi à l'aéroport Xiapino de Rome à bord d'un jet privé affrété par le gouvernement d'Italie. Sont accueillis par le ministre des Affaires étrangères, le père et le fils Rocco Gioviani avec la mère Maria ont été libérés dans la nuit de lundi à mardi. Ils ont aussitôt embarqué pour Rome pour retrouver le reste de la famille. À l'invitation du gouvernement de la Fédération de Russie, une délégation du gouvernement de la République du Mali, comprenant notamment le ministre des Affaires étrangères de la coopération internationale, Abdoulaye Diop, et le colonel Sadio Kamara, ministre de la Défense et des anciens combattants, effectuera le 28 et 29 février 2024 une visite d'amitié et de travail avec la Fédération de Russie. Cette visite donnera un coup d'élan à la coopération entre le Mali et la Russie. Un second convoi humanitaire a été envoyé par les autorités maliennes dans la région de Menaka. Objectif, limiter la souffrance des populations vivant dans cette localité qui fait face à des attaques terroristes. Mais les stocks humanitaires destinés aux victimes de ces attaques sont insuffisants selon les informations. Au Tchad, les élections présidentielles prévues pour le 6 mai au Tchad. Le premier tour des élections présidentielles aura lieu donc le 6 mai prochain. Le second tour le 22 juin selon l'Agence nationale de la gestion des élections. Les résultats provisoires sont prévus pour le 7 juin et dans le cadre d'une promesse de retour à l'ordre constitutionnel. Les autorités militaires qui ont pris le pouvoir en 2021 avaient initialement prévu des élections dans les 18 mois, mais le président... Monsieur Koumekuru Kamuna. Awo, o leçon n'ankera deuxième ni. Awo sarade. Joy Amoussa Kamara Amsa, ono kumbo postu yɛrɛ nɔfɛ o n'o ŋɔnɔ n'o ɲɛfɛ trésorier ou trésorier wari mara yɔrɔ kɔni bon min yɛrɛ kɛra ne ka problème ye o ye question dɔ poser ne kun ko ne ka leçon dɔ fɔ ko ne ko olu fɔ ko conjugaison ninnu fɛn o de ye ne sɛgɛ dɔɔni donc ko ne bɛ to ka na ko o ni grammaire ninnu ko fo k'olu bɛɛ dɔn ko français ka fɔ ka ɲɛ parce que ko ONG minnu bɛ nansara jamana kan n'olu nana fiɲɛ se ka an de bɛna partenariat kɛ ko k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko n'a fɔra présidentiya ko n kɔni y'an kan ka bon n bɛ se kuma la n ɲɛna bɛ mɔgɔ ɲɛfa ko mais ko n da fɛnɛ ka kumaw ka fisa ko mais ko tubabukan ko in ko discours b'a la dɛ alors kɔrɔ sa
anga dɛmɛ de do i ma sisan pour min yɛrɛ ne ka ko yɛrɛ kun gɛlɛya n'u u ye ne kun bɔ kɛrɛfɛ bon an ka sefuba min b'an ka projet ko ɲɛnabɔ irisilakaw bara ye ani tubabu ninnu faransilaka ninnu fɛ yen o ka cɛkɔrɔba nana ko ne ko t'o fo ko ne yɛrɛ bɛ n fa ni n b'a fɔ cogo di ko ne b'a fɔ cogo di e bɛ t'o fo kan jumɛn na ko ne b'o fɔ cogo di ne ko j'ai sali mon mère et ma père. Oui, ya kan ta kan. Ne ke be go ga boy. Allah jamana ya majo Allah shirin ke ne o dama ayo nan kulangara isen nyara be tani sebe afu auzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim setane gena gafe folom be anno isen nyari ale esori ale mu foso ko madaina esora ale kumana feminga mi siga fo mi ni ale la selikera jamana nya mo fe aka saelama la selu hukumu konana ni o adresse à la nation e mi dialogue intermalien ni o be talike malien yere dama ka sigi ka kuma uni ɲɔgɔn cɛ wasa bɛn alin kilian obse kana cogo min na o do hukumu kɔnɔna yɛrɛ ka fɔ ko accord d'Alger min ni ale kɔni bolonɔbila sɛbɛnw kɔni k'u kɛra ni ale ka laɲini k'u ye wasa bɛn alin kilian obse kana cogo min na ko jateminɛw y'a yira ka fɔ o kɔni ma se ka o baara kɔni kɛ ale ni fɛnɛ ko maa wɛrɛw fana k'u dogolen no accord d'Alger kɔni kɔfɛ ni ka Mali kɔni tɛgɛ kɔni tɔnɔ min ka da kɔfɛ wasa mamurutile minnu ye bolonɔbila sɛbɛn kɔni kɛ olu kɔni ka laɲiniw olu bɛ se ka bila sanfɛ cogo min na o de senfɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni y'a ye fɛnɛ accord d'Alger ale kɔni k'u tɛ se ka lawaleya cogo si la ka kɛra ni a ye a kɔni k'u bɛ dansigi Mali kɔni sariya dɔw la o de hukumu kɔnɔna accord d'Alger kɔni ko ale kɔni bɔra a ma o hukumu kɔnɔna wasa bɛɛ ale ni keleya bɛ se ka na ko jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye colonel Assimi Goïta ye k'a kɔni ye sigi ka fɔ ni o ye dialogue intermalien ye o baaraw kɔni boloda o de senfɛ min ye dialogue intermalien yɛrɛ ni a ɲɛmaa ye Ousmane Isufi Mayiga ye ale de ye ni laseliw kɛ k'a yira k'a fɔ ko accord d'Alger kɔni kɔnɔna na ko fɛn caman k'u bɛ a kɔnɔna na min ni o bɛ dankari kɛ Mali ale taabolo kɔnɔna o de senfɛ ko a kɔni bɔra a ma ale ni fana y'a yira k'a fɔ ko nin dialogue intermalien min ni a baaraw kɔni ka ɲi ka kɛ don n'a nataw ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna i yɛrɛ ye a kɛnɛ kofɔlen kan wasa bɛɛ lajɛlen kɔni fɛla bɛ se ka jateminɛ cogo min na wasa bɛn ale ni keleya min laɲininen don jamana ɲɛmɔgɔw fɛ olu bɛ se ka la sabati cogo min na ale ni fana y'a yira k'a fɔ cakɛda minnu bɛ yen ni o ye kɛnyɛrɛye dɔw ye ni o ye ONG International Crisis Group ye o la yira k'a fɔ ko ni wale min kɔni kɛlen filɛ nin ye jamana ɲɛmɔgɔw kɔni fɛ ko a ka ɲi ka kɛra ni a ye ni sigi ka fɔ kɔni bɛ kɛ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ko maa kɔni ma bɔ maa la bɛɛ lajɛlen kɔni welelen don ko a ka ca ala fɛ n'o kɔni sera ka kɛ min ye bɛn ale ni keleya min laɲininen don o bɛ se ka sabati esɔr hali bi a n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye italiyɛn dɔw ni olu kɔni k'u bɛ Mali la a bɛ san caman kɔni bɔ olu kɔni k'u minɛna ma banbanci kulu dɔw kɔni fɛ mɛkalo san 2022 kɔni tɛmɛnen kunnafoni y'a yira kunun ko ni ma kofɔli ni mɔgɔ 3 kɔni don italiyɛn 3 ko u kɔni bilala a yira k'a fɔ kunnafoni kɔni dira maa minnu fɛ o de ye akura mɔgɔ olu ye kunnafoni di a yira k'a fɔ ko ni ma kofɔli minnu u kɔni k'u minɛna banbanci kulu kɛba mɔgɔ dɔw kɔni fɛ ko u bilala an bɛ wagati min na i ko sisan ni italiyɛn 3 ninnu kɔni minnu filɛ nin ye ko u kɔni libérera nin kalo tile 26 su ka dugujɛ tile 27 la a yira k'a fɔ ko ni ma 3 ninnu a bɛɛ lajɛlen kɔni ye du kelen mɔgɔw ye min ye Uroko Langon ale ni a muso ni o ye Maria Donata Calvano ale ni u denkɛ yɛrɛ ni o ye Giovanni Lagon ye ko u bɛɛ lajɛlen kɔni kun minɛna mɛ kalo tile 19 san 2022 kɔni tɛmɛnen ko nka ko irusikaw olu kɔni ka service secret mɔgɔw ka wuli ka jɔ kɔni ko o kɔni fanga kɔni bonyana wasa ni ma kofɔli minnu kɔni bɛ se ka libérer cogo min na yɛrɛ k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ kɔni ye wagati caman kɔni
kɔni kɛ maamara mafɛntigi ninnu kɔni bolo k'u bɛɛ lajɛlen kɔni nana kɛnɛya kɔni kɔnɔna na o de senfɛ ko u kɔni laseginna u ka jamana kɔni ka ni o ye Itali ye Rome kɔnɔna na ko u kɔni kunbɛnna Itali ministre min ɲɛsinnen don Itali ni jamana wɛrɛ kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma ni o ye u ka ministre des affaires étrangères ni o ye Antonio Tajani ale ye u kunbɛn yira k'a fɔ ni maa minnu kɔni ko u minɛna min ye Mali ale ni Burkina dancɛ de la ko kɔni k'u bɛ dinɛ kulu min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko témoin de Jéhovah u kɔni k'u bɛ o de baara kɔni na Mali la yan nɔ ko nka u saba bɛɛ kɔni k'u labilala u bɛɛ lajɛlen seginna u fa jamana kan ni o ye Itali ye e sɔrɔ hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ k'a yira k'a fɔ kurantigɛ ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko a kɔni a tɔ bɛ ka juguya o de hukumu kɔnɔna na ko o fɛ bi fɛnɛ an bɛ k'an sɛnsɛn ka don funtɛni kɔnɔna i n'a fɔ ladala min ye mois de mars kɔni ko kurantigɛ kɔni bɛ kɛ ladala ko nka ko ɲinɛn ka kɔn o ɲɛ kɔni ko a kɔni tɔ de bɛ ka juguya o de hukumu kɔnɔna na ko kurantigɛ kofɔli yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka jouer cakɛda dɔw yɛrɛ ka baara taabolo kɔni kan o de hukumu kɔnɔna na cakɛda min bɛ yen ni ale ɲɛsinnen don nɛgɛ dilan ma Mali la ni o ye IMAFER ye ale ɲɛmaa ni o ye Bassem Reda ye ale ye laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko kurantigɛ kɔni bɛ ka jouer olu kan kosɛbɛ ko kurantigɛ kɔni kɛra sababu kɔni ni ka olu ka sɔrɔ kɔni jigin ko n'i y'a ta 100 sara la k'olu ka sɔrɔ jiginna ni 70 de ye fo ka ko olu k'u bɛ ma 350 o de kɔni k'u bɛ baara la olu bolo ko o ye maa minnu ni olu talen don ko dɔw fana k'u bɛ minnu bɛ taa baara kɛ u bolo tile kɔnɔna na ko ka kan ni kurantigɛ ye u ye mɔgɔ 250 o olu de bila congé la ka kan ni sɔrɔ parce que courant tɛ baara tɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ mɔgɔ 250 o de bilala congé la ko ni a continuera tan fɛnɛ o mɔgɔ 250 ye ko olu fana kɔni bɛna taa chômage technique la o b'a yira k'a fɔ ko kurantigɛ kɔni kan bɛ ka taa sira min fɛ a kɔni bɛ ka juguya a bɛ ka tiɲɛni don mɔgɔw kunna o hukumu kɔnɔna na min ye IMAFER ɲɛmaa kɔni ye laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko kuran bɛ tigɛli kɔni fɛn o fɛn kɛ ko a bɛ minute kelen kɔni kɛ ko a bɛ tiɲɛni min don olu kunna ko Ala dɔrɔn de bɛ a dɔn o de hukumu kɔnɔna na min ye bololabaarakɛlaw ka cakɛda kɔni ye ni o ye artisanw ye olu ka ɲɛmaa fana ye ni o ye Mamadu Mɛnkɔrɔ Tarawele ale fana ye laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko kurantigɛ kɔni ka wagati min na i ko sisan n'a kɛra sababu kɔni ni ka bololabaarakɛla caman kɔni ka baara kɔni jɔ e sɔrɔ ale ka laseli don ala ka sababu ɲuman k'an ye n'o tɛ anw yɛrɛ ka yɔrɔ la a tigɛra tilegan fɛ 3 heures fo dugusajɛ tilegan fɛ 3 heures ka tilen ka si ka tila ka tile 17 heures 16 heures a nana o tɛ tile kelen na kun bon depuis kunna sini mɛnɛ ni courant cɛ an ka yɔrɔ la ayiwa astafurula an fɛnɛ ka fisa n'aw ye ala ka sababu ɲuman k'an ye ko minɛ yɛrɛ ma économie bɔla tiɲɛ fɛ Esa Ɲare ayiwa an bɛ bɔ courant ko la an bɛ na indépendant ko la ale fɛnɛ ko cogo di indépendant ale kumana fɛn min kan min ye bamanci wale dɔ kɔni ye k'u taara ka eaux et forêts mɔgɔw ka poste min kɔni bɛ Kaye mara kɔni na ale ni douane mɔgɔw ka cakɛda min kɔni fɛnɛ bɛ sitafaw ka olu fɛ yen nɔ ko kɔni sakajira maamara mafɛntigi dɔw kɔni fɛ min ye wale in ko a kɔni kɛra mardi février kalo tile 27 tɛmɛnen maamara mafɛntigi dɔw kɔni fɛ minnu ni olu bugunatigɛ kɔni ma dɔn ka wale in kɔni kɛra sababu kɔni ye ni ka bololafɛn caman kɔni tiɲɛ ko nin yɔrɔ wa kɛra yɔrɔ min kɔni na ni o ye kayokaw olu fɛ yen nɔ ko a kɔni ni kɛɲɛba kɔni manja k'a kɔni kɛra sababu kɔni ni ka jatigɛ kɔni nana mɔgɔw kɔni fan fɛ ale ni fɛnɛ kunnafoniya yira k'a fɔ ko o ye ni bamanci wale kɔni kɛ ni ka yɔrɔw kɔni jeni ale ni ka mobiliw jeni ka yɔrɔw ci ni ka sɔrɔ ka u yɛrɛ ta kunnafoniya yira k'a fɔ ko mɔgɔ kɔni ma bɔnɛ a nin na wa mɔgɔ fɛnɛ ma jogi nka bolofɛnw caman kɔni o tiɲɛna ni ma maramafɛntigi ninnu fɛ ɛne fana hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ dɔnkilidala min ni a bɛ fɔ ma ko Ajiwan
ko ale kɔni minana a bɛ kaso kɔni na ale ni a jɛɲɔgɔn ta Boyongo kɔni ka kɛɲɛ ni a ye ni ma kofɔlen ninnu kɔni ko o kɔni minana ka kɛɲɛ ni dɔrɔgu kɔni minni de ye dɔrɔgu ta kɔni ko a kɛra min ye Burkansobugu Kululeni ko kɔni ko kɛmɛ ka appartement dɔ kɔni ta ye appartement kofɔli kɔni ko o mɔgɔ 10 de kɔni bɛ a kɔnɔ min ye ma kofɔli yɛrɛ ajiwa nale yɛrɛ sunguru kɔni ko fana bɛ kolu ninnu na ye u bɛɛ ku bɛ kɔni bɛ drogue ta kɔni na ye polisiw kɔni taara cun u kan ni o kɔni kɛra sababu ye ka u kɔni minɛ ni ka taa ni u ye kaso kɔni na an bɛ wagati min na i ko sisan ami indépendant hali bi n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa Gawukaw olu fɛ yen nɔ min ye kunungo mardi ko tasuma wuli dɔ kɔni kɛra Gawukaw olu fɛ yen nɔ ni o kɛra u ka sugu yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛla la ni o ye Wabariya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka commune bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Guzere ye Gawukaw olu fɛ yen nɔ kunnafolo yɛrɛ ka fɔ ko tasuma in kɔni sababu kɔni bɔra carburant feere yɔrɔ dɔ la ni o ye taji kɔni ye ko nin tasuma mɛnɛ min kɔni filɛ nin ye ko a kɔni ye denmisɛn fitinin kɔni 2 olu kɔni bɔnɛna o ni na ko wa ko maa dɔw fɛnɛ olu kɔni jogina kosɛbɛ ale ni fɛnɛ minnu ka feerefɛnmisɛnw kɔni kun bɛ a kɛrɛfɛ ko tasuma kɔni ye olu fɛnɛ ka feerefɛnw kɔni tiɲɛ indépendant hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye siraba kasara dɔ ye nin ye ni ale kɔni kɛra kunungo 17h wagati Sikaso mara kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la pont min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko n'a bɛ o ba yɛrɛ ko Bakoye ni o ye route nationale 7 ye ni ale bɛ ɲɛna ale ni Kumantu kɔni kala ɲɔgɔn na ko accident kofɔlen kɔni kɛra o de sanfɛ accident yɛrɛ kɛra sababu ye ka mɔgɔ 31 olu kɔni nin tora a la mɔgɔ 10 olu kɔni jogina ko maa 10 joginen ninnu fɛnɛ la ko jogini ta jugumanw fɛnɛ bɛ o maa 10 na ko kɔni kari dɔ de kɔni do kari ni ale immatriculation yɛrɛ ye BG 9556 MD ni ale kɔni kun bɛ ka maliyɛnw kɔni ta ale ni Burkina bɛ dɔ kɔni ko kari kofɔlen kɔni ko ale kɔni kun bɛ ka bɔ Keɲeba ni ka taa yɔrɔ min na ko Burkina Faso ko a kɔni bina point kɔni sanfɛ ko a sababu kɔni bɔra min ɲa ko o de ye chauffeur kɔni ko ale ma se ka kari kofɔlen kɔni o maîtriser o de hukumu kɔnɔna na ni accident kofɔlen kɔni kɛra ko hakilina jiginna ko accident dɔ fɛnɛ kɔni kɛra février kalo tile 19 tɛmɛnen min kɛra sababu ye ni ka maa 15 olu bɔnɔ ni na ni ka maa 36 ni ka olu jogi o de hukumu kɔnɔna na ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ ka wulikajɔ kɔni kɛ maa minnu kɔni nin tora la u ye foli kɔni kɛ ka ko ala ka hinɛ olu la maa minnu kɔni joginen don ko ala ka nɔgɔya kɔni kɛ hali ni fɛnɛ ko laɲini kɔni kɛlen don transporteurs kɔni fɛ sariya min ye siraba ka sariya olu bɛ se ka bato cogo min na ale ni bolifɛnw fana jate bɛ se ka minɛ cogo min na walasa nin wale cɛjugu minnu bɛ ka kɛ tile 2 na fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na indépendant ale ka laseli don. Ala sababu ɲuman kan ye an bɛ bɔ indépendant kɔnɔ an bɛ taa ni nouvelle horizon ale fana ko cogo di. Nouvelle horizon ale kumana fɛn min kan o de ye sisan ko M5 kɔni kɔnɔna a sofelen don M5 RFP ka kan ni a ye min ye février kalo tile 22 kɔni tɛmɛnen san 2024 min ye comité stratégique kɔni ye olu ye laseli kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u ye maa dɔw kɔni ɲanki ni ko ye ko u suspend ni Imam Umar Jara bɛ o la ni ale kɔni kɛra poste min kɔnɔna ni o ye porte parole kɔni ko o kɛra Jamil Bitar ale kɔni fɛ o de hukumu kɔnɔna na min ye bureau min ni o kɔni
nyama koni fina be Boubacara ka Traoré bolo ni ale koni be oluka kulube ka insister alibi ko M5 RFP comité stratégique ya nyama koni be mamin bolo amogatim na ekosisa ko gouvernement nyama ko koni do ni oye Dr Shogel ko kala maigaye ko ni wale min koni kelen freno ko wakil na jigina ko kabni transition koni yelema koni do na la colonel Assimi Goïta koni fe ko ka kani M5 ka wule ka jo ku premier ministère koni di M5 moko maku reka udana mako koni sukandi wasa obseka ke premier ministère chomina ode seva ku dana koni ndara Shogel koni kanika di chamancha fanga moko mo wasa obseka ke premier ministère chomina odo kumko na kwa koni kele ayi M5 ma chama fana ko lu koni place koni soro gouvernement koni kondana wasa M5 ka akilina obseka la wale choko mina odo kumko na la silwa ira fana ka foko ni ataka laje ko kabni o koni kera ko baro koni gelera M5 koni kondana ko machama koni be olu jatemne ko ka ira ka foko balaw tablo koni teka je ina fomi Cheikh Mara Sissokoye ni ali espoir malikura koni nyama fokata se madame Sika Jatusu olu koni jatemne ka ira ka foko baraw tablo koni may folu ira tara kura do koni kere ni o M5 RFP malikura ye ko koni atagala je ko amwatimne ko sa ko premier ministre koni be di M5 wakati mna ko amadi Shogeli koni ma précisément ko adira M5 kulu dema ko koni wale munu be ka kesisa koni ataka laje ko yala ko nunu bela jelen koni ke kunte wasa ka sega mangan koni wuli mangan koni mana wuli mi chama fanga nya mo ni colonel Assimi Goïta ale sega Shogel koni noroble la premier ministre la choko mina Nouvel Horizon ale ka la selido alibi ani Nouvel Horizon beto nous confère mi situation alimentaire ni oye baloko ta fanfelaye mina kakao olu fe no ko camion chaman koni ko olu koni escortera anga finti la ka olu koni fe wasa obseka do mina ka konna na chugo mina kona fula ira ka fo ko akachani camion tan mununi olu koni ku fale koni do balon konna ko olu koni sera ka do mina ka koni konna na lendi temene kakani anga finti la ka olu koni ga oli kajo koni ko ni wale mun koni kelen flene ko akera ban mange tondo fana koni ka deme koni be ala wasa de gelami be yoro ko fole mu ko ka ferebse ka soro ala chugo mina ro mun konna na ko mi minaka ale konna na ni kalo kile muka ani woro koni tamene ko camion koni sera ka doye munu ni olu koni bora gawo ka okunda mena ka koni gam ni balo koni wasa obsekata demeta ka nyeshi uma choko mina kona fuldo ira ka foko ya takala je ko ma balo ko folen na ko malo 100 kilo koni ko camion tugudo koni me ka 100 kilo koni di watam ko ban mangato fene ka deme koni fene be ala ko ale ni fene mi balo koni tono biwolonfla ani woro koni ye olu fene koni tara fasa deme koni be se ka taka nyeshi ni yoro ko fole moko ma kaka ni ko ukoni mena deku koni na ko ngangwati mna ecosystem basiki koni ko abeka segin kana ora fanfela na kengere na la mena ka olu fe Nouvel Horizon aleka la selido alibi ani Nouvel Horizon beto no kon fe kaira ka foko ni madwe melendo ni ale sigile be Mauritanie ka olu fe no kale koni bora Nouakchott ka teme Dakar fe asena kana fo Bamako ya takani jamana sababu ni oye Mali Burkina le Niger olu kulumi sigino ngana be fo mako ayasi ka iraka foko akoni ni sonjara o wale de la odese fe akoni ni tama wale koni ke kana ka ni sonjara koni iraka ka ni jamana sababu koni ka bara koni ma ko folera ko atoko Adama Tereta kunungo ko akoni kumbena ministry koni minyashino no mali munumbe koka alini malini jamana wara kalali nyokona ni oyi Musa Aga Ataire ko akoni kumbena okoni fe ko ni bara nunu koni ko nunu ke ko plus de 40 jours c'est comme akachani klebina ni abetamala Nouvel Horizon
ale ka la selido ala ka sababu manganye tagama imano gonde klebina ni ay sko ngoni kibare a gwambe nyagono bisa nga waru sanze mainde sa wari mina du jamana sabai ni drongono sawa ni voyagera ka ta jamana to lo be sede o jamana o wari be dun to godi ita fale abe fale yani ke bo abe falo dugu ila ile sani ka boy ba fale ngai ba fale aeroport lo be garla sani ka ko wuli to de ni ay ba fale ne abe nya chugo mala kam blo sira ka ya rabia ma na ngai rabala la kan ko ya amin ay wa metani soir de Bamako e Etienne Niare ale fena ko chugoti soir de Bamako ale kuma na feminka uri amta menaka aleni Kidal mi ye o nyama ko ni o ye autorité régionale ye aleni barakela munun kɔni ɲɛsin do adamadenw ka hakɛ koyaw ɲɛnabɔlima olu kɔni be sigi ka fɔ kɔni na wasa bɛɛ ale ni basigi o be se ka na cogo min na o de hukumu kɔnɔna na cakɛda min kɔni be ni o ye Nations Unies mɔgɔw ka cakɛda ye ni o ye OCHA ye olu kɔni ni dugu kofɔli ni o ye Kidal ni menaka kɔni ɲɛmɔgɔw kɔni ye ɲɔgɔn ye kɔni kɛ wasa adamadenw ka hakɛ o be se ka sabati cogo min na ale ni situation humanitaire min ni ale kɔni gɛlɛyalen no menaka ale ni Kidal kɔnɔna na fɛɛrɛ be se ka sɔrɔ a la cogo min na o do kun kɔnɔna yira k'a fɔ min ye Kidal ale gouverneur kɔni ni o ye général Gamu ye fo ka taa se min ye menaka ta ye ni o ye colonel major Mamadou Kamara olu caman ale n'u ka conseillers ni ministres so mɔgɔw ka lasigiden minnu kɔni be k'u caman kɔni k'u be a kɛnɛ kɔni kan wasa min ye situation humanitaire kɔni ye fɛɛrɛ be se ka sɔrɔ a la ke menaka ale ni Kidal cogo min na soir de Bamako hali bi an n'a be to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ Bamako ale douane direction régionale kɔni kɔnɔna na ko a kɔni ɲininen no olu kɔni fɛ min ye ɲina san 2024 ye k'olu kɔni ka se ka CFA miliyara 70 ko o kɔni sɔrɔ ni ka o bila faso ale jiginɲɛ kɔnɔna na mɔgɔw ka faamuya Bamako dɔrɔn ta ko do dɛ Bamako direction régionale o de ko do CFA miliyara 70 o de ɲininen n'u fɛ san 2024 ala ka nɔgɔya ami am ta Sénégal ka olu fɛ no ko nisɔngoya minnu kɛra Sénégal ka ta san 2021 kana san 2024 kɔni na kɛra sababu kɔni ni ka mado kɔni minɛ ni ka olu do kaso kɔnɔna kɔni senfɛ Macky Sall ka laseli dɔ kɔni senfɛ jamanajɔ ka olu kɔni fɛ no ye laseli min yɛrɛ ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ni o ye dialogue national kɔni ye wasa jamana ɲamakalata min ni ale k'u bolodalen no nin kalo tile 25 ni o bɔra ma dati kura o be se ka fixe cogo min na ka sɔrɔ gɛlɛya ma ye a la ko maa minnu kɔni minɛna nisɔngoya yira ninnu kɔni senfɛ a yira k'a fɔ ko bi kɔni conseil des ministres kɔni na ko a be laɲini kɔni kɛ assemblée nationale mɔgɔw kɔni fɛ u ka fɛɛrɛ kɔni kɛ maa minnu minɛna u ka se ka u amnistie cogo min na ni o ye ka yafa kɔni kɛ u ma ka u bila Essor ale ka laseli de ala ka ɲa ka d'a ma Etienne Niare ayiwa an t'a salo ni Les Echos ye ale ko cogo di Les Echos an b'a salo ni ale min ye Ben le Cerveau ale kɔni minɛna kiri tigilamɔgɔw kɔni fɛ ka kɛ ni a ye ko a kɔni b'a fɛ ka dan kɔni sigi jamana ka image kɔnɔna ni o ko atteinte au crédit de l'État ale kɔni minɛna kiri tigilamɔgɔw olu kɔni fɛ k'a ni a ye kiri kɔni kɛra kiri fɔlɔ yira k'a fɔ ko san 2 kaso ni jɛ bɛ kɛ ni san 1 u ka soroladonbagaw olu wulila ka wuli ka jɔ kɔni kɛ a bɔr'o la ni ka na kalo 6 kɔni na kalo 6 in kɔni o la kɔni ko a ye kalo 5 kɔni kɛ ko b'a yira k'a fɔ ko a tɔ tora dɔgɔkun damadɔ ye min ye Ben le Cerveau ye ni kolon bɛ n'a fɔ ma ko mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts o ɲɛma ba kɔni don ko a kɔni tɔ tora dɔgɔkun damadɔ ye ko a kɔni bɛ a ka liberté kɔni sɔrɔ Les Echos mɔgɔw ka laseli la ka kɛ ni a ye kalo 6 la a ye kalo 5 kɛ donc a bɛna fɔ a tɔ tora kalo 1 ɲɔgɔnna ye a b'a ka liberté sɔrɔ ala ka ɲa ka d'a ma ala ka jamana ɲɛma jɔ ayiwa an t'a salo sawa ayiwa kunnafoli an b'a ɲɔngiri nin yɔrɔ in na yan an ye min sɔrɔ k'o lase aw ma Etienne ale ni sɔgɔna o de ye nin Fatou ale tun bɛ nɛgɛ la an ni cɛ ka kulomajɔ la ala ka don wɛrɛ yira an na. Mesdames, Messieurs, bienvenue dans ce flash d'information.
d'information. 31 personnes ont trouvé hier la mort et 10 autres blessés dans un accident de bus sur le pont traversant le fleuve Baboué sur la route nationale numéro 7, précisément entre Niena et Koumantou. Le chauffeur aurait perdu le contrôle du bus qui transportait des Maliens et des ressortissants de la sous-région ouest-africaine qui était en route pour le Burkina Faso, selon un communiqué du ministère des Transports et des Infrastructures. Le bilan provisoire est de 31 morts et sur le coup et 10 autres blessés, dont certains grièvement. L'accident s'est produit vers 17h sur la route nationale numéro 7. Libération des 3 otages italiens après 2 ans de captivité au Mali. Donc 3 otages italiens ont atterri mardi à l'aéroport Xiapino de Rome à bord d'un jet privé affrété par le gouvernement d'Italie. Ils sont accueillis par le ministre des Affaires étrangères, le père et le fils Rocco Gioviani avec la mère Maria ont été libérés dans la nuit de lundi à mardi. Ils ont aussitôt embarqué pour Rome pour retrouver le reste de la famille. À l'invitation du gouvernement de la Fédération de Russie, une délégation du gouvernement de la République du Mali, comprenant notamment le ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale, Abdoulaye Diop, et le colonel Sadio Kamara, ministre de la Défense et des anciens combattants, effectuera le 28 et 29 février 2024 une visite d'amitié et de travail avec la Fédération de Russie. Cette visite donnera un coup d'élan à la coopération entre le Mali et la Russie. Un second convoi humanitaire a été envoyé par les autorités maliennes dans la région de Ménaka. Objectif, limiter la souffrance des populations vivant dans cette localité qui fait face à des attaques terroristes. Mais les stocks humanitaires destinés aux victimes de ces attaques sont insuffisants selon les informations. Au Tchad, les élections présidentielles prévu pour le 6 mai au Tchad. Le premier tour des élections présidentielles aura lieu donc le 6 mai prochain, le second tour le 22 juin selon l'Agence nationale de la gestion des élections. Les résultats provisoires sont prévus pour le 7 juin et dans le cadre d'une promesse de retour à l'ordre constitutionnel. Les autorités militaires qui ont pris le pouvoir en 2021 avaient initialement prévu des élections dans les 18 mois, mais le président de la transition, le général Mahamat Idriss Déby, avait ensuite prolongé cette période jusqu'au 10 octobre 2024. C'est ce qui m'a fait à ces flashs d'informations.